kulu mun be n'ale tɔgɔ ko observatoire n'ale ka baara ɲɛsinnen don kalafiliw olu jateminɛli ani sɛgɛsɛgɛli ma. Conseil des ministres tɛmɛnen jamana ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko o kulu ko o kan ka ci. O la sa Dr Paul Oula n'ale ye ɲininikɛla ni sanfɛ kalanso o karamɔgɔ don, ale kɔni hakili la dankari kɛra bɛɛ fanga la. An k'a lamɛn. Ni an ma a kun jateminɛ kun min y'a to a cira, ni an ma o kun jateminɛ an bɛ se k'a fɔ ko dankari kɛra bɛɛ fanga la ni o ye démocratie ye. Kama sɔrɔ démocratie kɔnɔna la a ka kan jɛkulu caman ka kɛ jamana kɔnɔ minnu bɛ u sen don kalatakow ni jamana taabolokow kan. Ni an ye jateminɛ kɛ o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ ko fanga ye dankari kɛ bɛɛ fanga yɔrɔ la. Kulu in yɛrɛ ale cilikun camancɛ fanga ɲɛmaaw fɛ u y'a yira k'a fɔ ko nin kulu kofɔlen n'o ye observatoire ale musakaw u tɛ a bɔyɔrɔ dɔn. Dr Paul Oula fɛ nka b'a a la nka ni o ko de kɔni don a kulu sugu ani ɲangini ka kan. Dr Paul Oula. Nka jamana foyi fana tɛ dugukolo sanfɛ bi min bɛ yen nɔ k'a fɔ ko bɛɛ fanga sababuya la ko o jamana tɛ jateminɛ kɛ kosɛbɛ ani ka kɔlɔsili kɛ fanga minnu bɛ yen nɔ ani jɛkulu minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ ale fanga yɛrɛ ka baaraw jateminɛ. Donc gouvernement ye décision min ta, décision in kɔnɔna la gouvernement yira k'a fɔ ko observatoire ko a ka nafolo bɛ bɔ yɔrɔ minnu na ko o yɔrɔ ninnu ko siga kelen don u la u dɔɔnin tɛ fana kosɛbɛ. Bon an dun bɛ jamana min kɔnɔ bi jamana in bi tiɲɛ yɛrɛ la jamana in sɛgɛnnen don wa gɛlɛya camanba de bɛ yen nɔ. N'a fɔra ko jɛkulu bɛ u sen don kalatako la ani tuguni k'a fɔ ko u bɛ u ka nafolo min b'a to ni u bɛ baara kɛ ko o nafolo ninnu sɔrɔ yɔrɔ donnen tɛ, a ka kan jamana ɲɛmɔgɔw ka siran, a ka kan fana jamana ɲɛmɔgɔw u ka décision ta, décision min b'a to o jɛkulu masina o bɛ se ka bali u ka baara la cogo min na. An b'a yira fana k'a fɔ a tɛ wagati jan bɔ nin kulu in yɛrɛ ɲamaba n'o ye Dr Ibrahima Sango ye, ale kɔni tun ye i ka dɔn k'a fɔ kuma kunnafonidila dɔw fɛ minnu y'a yira k'a fɔ ko kalafili ko o wagati sera. Dr Paul Oula ale hakilinata ye mun ye o la, an ka a lamɛn. U bɛ ka kuma minnu fɔ ni o ye kalatako kuma ye, kalata bɛ yɔrɔ min na bi gouvernement kelen dɔrɔn de bɛ se k'a fɔ bi an bɛ wagati min na ko bi kalata bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa. Dr Ibrahima Sango yɛrɛ n'ale ye observatoire o ɲamaba ye, an y'a wele ka hakilinata ka o dɔn nin kofɔlen in kan. A yira k'a fɔ k'u bɛ wagati min na ko sisan k'u t'a fɛ ka kuma nin ko in kan. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamako.